An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lase waati ma bi ye tarata ye bi tarata bɛnnen bɛ nansara san kalo 7 ye juillet kalo ye bi o tile 19 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye seliba kalo ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 18 ye jate la san kalo 12 don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ kunungo bagi baaraw daminɛna Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se Ukraine ni Rusila ka kɛlɛ kɔni kɛla sababu ye taji kɔni o sɔngɔ kɔni bɛ ka gɛlɛya jamanaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko dɔ bɛna fara taji sɔngɔ kan an ka jamana kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la jumadongo Mali furanjala fanga ɲɛmaa colonel Asimi Goita ale tun bɛ Kulukorokaw fɛ yen nɔ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se 2020 san maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ Imam Mamudu Digo ale ka misirida la semasi ma olu ye lajɛrɛ dɔw kɔni kɛ ka ɲɛsin o ko ma o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan ka lase ma o denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulubali Ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnniya k'a fɔ sirakɔrɔ nɛgɛtannakaw fɛ yen nɔ kunungo wulikajɔ kɔni kɛra ni ka taa musolaka dɔ kɔni k'ale furu ye a ka du kɔnɔna na a yirala k'a fɔ kunnafoni na ko ni musolaka kofɔlen kɔni ko a bɛ bɔ du min kɔnɔna na n'o bɛ tali kɛ Isa Sɔn bɛ yen nɔ Soma Yafu k'olu kɔni ka denbaya maa dɔ kɔni don kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko ni maa kelen in kɔni ni musolaka in kɔni k'ale kasarala a ni n'a ka denbaya kɔni kɔnɔna na ɲɛma dɔ a ko la dɛ ko nka ko ni waati kɔnɔ ko siga kɔni kɛmɛ moto taxi tigi dɔ kɔni na wulikajɔ kɔni bɛ kɛ senna ka se k'a ko sɛgɛsɛgɛ fɛn min mana kɛ sababu ye ka se ka nin ko in kɛ tɛgɛ ka se ka da o ko kan bɛ dugawu de kɛ yarabi maa ŋaniya jugu min kɛra sababu ni ka se ka ni musolaka in kasara nin na Ala ka fura b'u ka woro ɲɛma n'an bɔra ye kunungo Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ bagi baaraw kɔni kɛra a kɛra Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni kɛra jamana ɲɛma olu ka laɲini kɔni ye cogoya min na bagi bɛ se ka kɛ cogoya mun na k'a daminɛ o daminɛ cogo la wa baaraw kɛla o kɛ cogoya kelen na nka min bɛ tali kɛ selengekaw fɛ yen nɔ ko wulikajɔ kɔni kɛra ni ka se ka maa dɔ kɔni minɛ yen nɔ o ye denmisɛnnilaka dɔ kɔni k'a kɔni na kɛ a kun wulilen don a bɛna taa bagi kɔni kɛ a dɔgɔnin nɔ kɔni na sɛgɛsɛgɛliw kɔni tora sen na min bɛ tali kɛ lakɔli karamɔgɔ dɔ kɔni na a na kɛ n'ale ɲɛnɔ kɔni tora la ale ka kalanden kɔrɔ kɔni don a yɛrɛ bagi sɔrɔ ni kalanso kofɔlen in kɔnɔna na nka kɔni wulikajɔ ta kunungo k'a bɛna bagi kɔni kɛ a dɔgɔnin nɔ na wulikajɔ kɔni kɛra ni ka se ka tɛgɛ d'a kan a kɔni bila lakana tigilamɔgɔ kɔni ka bolo kan kunungo Bamakɔ kɔnɔna na nɔ ekɔli Buyaki kɔnɔna na an ka minisiriw olu kɔni farala ɲɔgɔn kan min bɛ tali kɛ kalanko minisiri la fo ka taa se Choguel Kokala Mayiga olu tun bɛ ekɔli Buyaki kɔnɔna na minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ duguma kalanko ma Dede Usumani ale ye ɲɛfɔli min kɛ an ka lamɛn. Bi sɔgɔmada in na an bɛ lycée Buyaki kɔnɔna na yan nɔ aw yɛrɛ ɲɛna yan nɔ premier ministre nana ka baccalauréat général n'o ye examen min n'an ka denmisɛnninw tilala lycée la il faut que u k'o de sɔrɔ fɔlɔ pour que ka taa école baw la n'an b'a f'o ma ko université candidat minnu b'an bolo Mali jamana bɛɛ kɔnɔ o ye à peu près candidat ba 100 ani ba 90 ni kɔ musomani minnu b'a la n'i y'a tila a bɛ se ka kɛ 38%. Donc alhamdulillah lancement kɛra an y'a remarqué k'a fɔ ko jamana bɛɛ kɔnɔ ka taa Bamako fo ka taa région kɔnɔ ka taa yɔrɔ bɛɛ donc alhamdulillah bon aw y'a ye yan nɔ surveillant bɛɛ b'u ka classe kɔnɔ donc min ye denmisɛnninw ta ye conseil dir'u ma ko k'u jija u bɛ ka baara min kɛ a ka kɛ u yɛrɛ ka sɛgɛn ye a ka k'u ka wɔsi a kana kɛ ni yuruyuru ye u kana sɔn mɔgɔ si k'u bila la a kɛra écoleden karamɔgɔ ye a kɛra surveillant ye a kɛra écoleden somɔgɔ ye mɔgɔ si kana u bila yuruguyurugu sira kan u kana sɔn n b'a dɔn fɛnɛ école karamɔgɔw parce que u ye n dɛmɛ baara la kosɛbɛ au fur et à mesure k'an bɛ ka avancer n'u yɛrɛ ye min ma bɛn u yɛrɛ b'an ladɔnniya la écoleden somɔgɔw ta bɛ ten écoledenw fana bɛ ten donc an bɛ barika da u ye an bɛ min ɲini sisan vraiment an ka continuer o fɛ baara in ka kɛ ka ɲɛ parce que mɔgɔ n'i minɛna la i ni ɲangi min ka kan a bɛ k'i la o t'anw ka ala deli ye écoleden kana minɛ a ka bali ka examen kɛ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ kaso la ou bien ka t'i yɛrɛ sɔrɔ justice la o t'anw ka laɲini donc ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma. Ni tun bɛ tali kɛ duguma kalanko minisiri la Dede Usumani kɛnɛ kan yen nɔ Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga tun bɛ yen nɔ ale ye kuma min fɔ o filɛ.
Ye min fo école de min fo école karamoko ye min fo administration kana nufu ka fuye ko bi Mali espoir be wulu dika ambe kuma la bi ka lakana la sig jamana kono ka réforme ke no bekera ni école manye fo manye ni justice manye fo manye na no courage de duma ka o foli ku ka fuye ko jamana dom bebe pour la jebi ministre de région bela ka bo menaka kata Kidal Kata Foucaï, dans toutes les régions, les ministres sont allés représenter le président de la transition, le gouvernement de la transition, le président du Conseil national de transition, Kaira Malion là. L'importance que nous donnons à l'école. Sans école, rien ne peut marcher. Nitme talike Mali Premier ministre la Dr. Shogal Kokala Maiga, aya fotokomuna, ni kalangonte no foti nyana bo yarabi alaga basiki taganyeshi, anga jamana kalankuma, namborai. Juma temele Mali Franjala fanga nyama Colonel Asimi Goita ale tama dota ninga ta kuligoro kaw feno o kunte do werede finitigala ko ka kalan yoro mbeno emia o ma u koni ayirala ka fo ko o ma binani nanna koni ko lu koni bora no be talige kulu binani nanna na olu koni ga boli baraw konnana Franjala fanga nyama kumbeno mi metalike emia kalande nuna mam yere sebaya soro ula alfuten maiga angale lame me masaw barkada ani ngay ko nga karamo ko da to bi nene sera ke premier majorité luka chesri depuis il va choisir kana saraswa la il va do fengele do so ibe sa so ibe balu donc ana jamana be to masano amaro mu manye donc la beno no kama andana no e kalon ke ma to am sega ana jamana kuna wolo e nela sona beke nitme talike emia kalande lola mami sebaya soro no talike alfusen maigala yara biala gani nyongono chaya kene kayno Franjala fanga nyama Asimi Goita ale kuma mfo no ofle ka fu na fana ku chesri ye kala mun ke na bafuma ko theory umna to ke sisan wala terenga na bafuma ko pratique ibado bibi na ambi kelela donc akaka mbi ye kala mun ke classe ko nan ko to wala kelela donc mumba to umuna wala ke aka nyubulo o te mun fana gamba inu fe kwa ye kalilum ke kalgashim mun ke sisan ko to ko o kalgashare ba to ko ubesa jamana ko ube jamana kanun ubukula ube baraka jamana ka jamana lakana shu ani kle anu re nyungu beto dafe ndo amba yu fo muna bara ke nu fa bara dam ku umiri o kalgashana muma to besego wali atu mena ani fana ambe ayinu fe fana comme mo ko bolondo amana ka to korobila donc nu bora ko korlo mena u blasra mun kuyi ka conseil mun duma ko lulame anu ko aklu to fana duma mo wala ni ajeteme duma mo re na ke bona sisi duma mo wala umma to bokuna wolo soro muna bara damene ani fana to ko dara mun na super to kono équipage mo gomno no nyinto kelela mission ko mun konnala ama yunu fe luka tabolo ndokunye jamana kanu ninga jamana kuma bo fu nyinto la ukato tabolo kan kuma fian fro na fembola nitme talike Mali Franjala fanga nyama la Colonel Asimi Goita kerekana kuligoro kaw feno afora to mina ni kalande munu bolen fleni yara biala kan nuwa kalange nyata ka nyashanga jamana ma namborai mi metalike Ukraine ale ni Ursula konina uluga kele kona kera sababu ninga gelea kondo jinya bela jelen konna na re ayirala ka foko tajiko gelea koni ka bi fam bela jelen fe do Franjala konna no betalike karidon shula Franjala fanga nyamaw ukon ye kunafoni koni di ka yira ka fo dogon mena fara taji songo kan taji koni aga gelene nga ko do fena bena fara kan no make ko taji koni ka tena soro jamana konna na fieu unya yira ka fo mi metalige kulushi nyigile ko kapsa na jenne aga gelea ko kapsa ka ti soro fieu chambre de commerce nyama Yusuf Batili anga lelame essence super carburant ni gasoil ni produit nunu uyeleli doku nataw kono o wajibi fura foi tola ne nyata fura la akola aw tsaka a jalatige ka fu kabe kenin daye comme ONAP la au ministère des finances ni ONAP mo ko ye jekulu do sigi wa fo commission de taxation de prix des produits pétroliers o jekulu ni be fara nyonka o consommateur uye o importateur uye o ONAP o ministère mo ye ka jatemine ke songola abseka bla songo munna donc nous lui arrêté kaba arrêté au bedlan ministre ba signé et pour publier nitme talike jagoko nyama la Yusuf Batili o kofe onampu nyama no betalike moriwo guro jalla ale fena akilina fonna ya yira ka foko fere foete no fo do de ga saka faraka angalame gelebe ka continuer ka fanga soro nye fantan nani bela donc o gela ni fana kama tuguni jatimina o kera anya ka fo chugabe chugala no make tajibe sonka dese jamana kono o de la sa ko ka da etlo kan ka fo ni ala sonama atena ke wati jaye do bena fara tuguni taji songo kan anga la nyinite nga femindo
a se foyi yɛrɛ de tɛ an ye a kɛra an ma wajibi an ka dɔ fara taji sɔngɔ kan bon donc faamuyali ka sɔrɔ a la k'a fɔ ko autorités kɔni an ka continuer k'a da u la sabula u b'a fɔ an ye tuma bɛɛ u b'a a kɛwale fana kɛ k'a fɔ ko ni taji sɔngɔ jiginna don o don a san yɔrɔw la olu fana y'o layidu ta u bɛ taji sɔngɔ jigin yan a fɛɛrɛ yɔrɔ la an ka pɔmpu n'an ka station ni fɛnkɛw la. Ni tun bɛ tali kɛ ONABU ɲɛmaa la Modibo Gorojal a y'a fɔ cogo min na n'a sɔngɔ jigila a ka jigin an fana fɛ o de ye laɲini ye yarabi Ala k'o hakilinaw sabati ni baara in kelen na Umu Danbɛlɛ ale y'a ka kuma baranta ni ka munumunu ka ɲininkali kɛ maliden dɔw la an ka dɔw hakilina lamɛn. Bokar Timbo tiɲɛ yɛrɛ la essence gɛlɛya yɛrɛ a man d'an ye u k'u jija a ka tɔ nɔ na ko min dɔ ka bɔ a la yɛrɛ de sinon essence ka gɛlɛn vraiment tiɲɛ na an sɛgɛlen nɔ essence ko u k'a lajɛ an bɛ gouvernement deli u ka sabari yɛrɛ de u ka a tɔ tan essence ka gɛlɛn kojugu yɛrɛ de oxygène ma ko an b'aw yɛrɛ fɔ Ala ka jamana suma. Isaka kɛlɛpili gɛlɛya b'an kan yɛrɛ sudurama yɛrɛ pase ka gɛlɛn sa sudurama pase yɛrɛ 45 n'a kɛra 60 est ce que an bɛ taa min ou bien an bɛ to so kɔnɔ de yan u ka sabali u ka dɔ bɔ prix la sinon a ma nɔgɔ dɛ. Cheikhna Touré an kɔni bɛ ka baara bɛ ka don essence dɔrɔn i bɛ file i bɛ baara kɛ fɔlɔ kun dɔn mais sisan kɔni foyi tɛ sɔrɔ baara kɔnɔ gɛlɛya da don n'u kɔni ma cogoya lajɛ ka dɔ essence ni gasoil la a ma nɔgɔ dɛ bon n'i y'a mɔgɔ fila fana ta poursuit bɛ ko charger n'a ni fana ma se ka mɔgɔ fila ta ka bɔ si kɔnɔ ka na 400 sɔrɔ kɔni t'a la tiɲɛ yɛrɛ la ne y'an ka bitigi de datugu ka chèque bila da la ka na client bila n'a fɔra an bɛ dɔɔnin sɔrɔ min na o fana gɛlɛyara bitigi gɛlɛyara téléphone fana gɛlɛyara donc sɔrɔ bɛ kɛ cogo ye. Joli Maro bon ni dɔ farala essence kan a kɛra a ma kɛ o an jamana kɔnɔ an sigilen don n'a ye parce que n'i b'i ka jamana kɔnɔ i tɛ i ka jamana de n'i ko i ka jamana kɔnɔ an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka a ku quoi o ye o wagati ni a cogoya ye a fɔ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ye halisa an ka fara ɲɔgɔn kan ka ni jamana ye k'a jɔ an yɛrɛ ye n'i bɛ dɔ fara essence kan an k'a ku n'a nɔgɔya wagati sera Ala b'a a nɔgɔya parce que Mali dɔrɔn tɛ n'i y'a jateminɛ diɲɛ sirikɛnɛ bɛɛ lajɛlen bɛ nin wagati in kalama a sababu kɛ gɛrɛndɛ bɛ diɲɛ da la sisan essence don essence tɛ wa hali ni dɔwɛrɛ farala dɔwɛrɛ kan an sigilen don n'a ye ka sababu kɛ an b'a fɛ ka bɔ degun min kɔnɔ ka kɛ anw yɛrɛ ma hɔrɔn ye. Badara Njaye tiɲɛ na a man d'an ye hali min yɛrɛ b'a kan n'i ye se k'anw ye o b'o bɔ a la n'u ye dɔw fara a kan a faamaw fana ka jateminɛ o fana ka dɔ b'u ka sɔrɔ la ban u k'u hakili to jamanadenw na n'o tɛ an sɛgɛnna dɛ. Ni tun bɛ tali kɛ maliden dɔw ka seereya la Umu Danbɛlɛ ka kuma bara la u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye 2020 juillet kalo la gɛlɛya ye maa minnu sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnna M5 RFP maaw ni ka maa dɔw kɔni kasaraw ni na ni ka maa dɔw jogin a yirala k'a fɔ olu ka koɲɛ kɔni k'a bɛ kiri kɔni bolo kan kulu min bɛ yen n'a bɛ f'a ma ko semasi dɔw farancɛ tɛmɛnen kɔnɔna na olu ye fara ɲɔgɔn kan ba kɔni kɛ ni ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin o waleyaw ma ka tila ka hakilijigi kɛ fanga ma k'u ka ɲɛfilɛ kɛ o ko in na Mamudu Diko ale ye ɲɛfɔli min kɛ a kɛnɛ kan an ka lamɛn. Fɛn tɛ yen min bɛ se ka ne perturber ou bien ka ne yɔgɔyɔgɔ f'i bɛ n'o fɔ ma non ayi n'o tɛ yen o n bɛ kuma caman mɛn koyi walahi fɛn o fɛn bɛ fɔ n b'a fɛ a fɛn dɔw bɛ yen n'a fɔra c'est-à-dire tellement n bɛ hami n tɛ hami ko a fɔra ne ma n bɛ hami de jamana min mɔgɔw hakili b'u la olu bɛ se ka nin fɔ cogo i bɛ ko dɔ mɛn a da a b'o fɔ il affirme ça sans preuve o bi jigi misɛnya ni ko a taara Qatar u ye miliyari 50 d'a ma a taara Arabie Saoudite a taara yen fɛ mais c'est grave kabini Ala k'an da ne sen ma su hali aéroport la Qatar a ma kɛ abada maa bɛ sɔn ka nkalon tigɛ ten ka fɛn fɔ foyi wɛrɛ tɛ koyi n b'a fɛ ka kari k'a mankutu tiɲɛ k'a danbe tiɲɛ k'a lɔgɔbɔ maaw la anw ka jamana na pour que i ka maaw hawuja ka fɛn f'u ye min b'a to u bɛ tigɛ a tigi la wariko fɔ non vraiment nin tɛ jamana jɔ kanw ye jamana tɛ dilan tan a tɛ jɔ tan k'a ɲini Ala fɛ Ala ka jamana basigi tɔɔrɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ Ala de bɛ se k'a wuli Ala k'a wuli vraiment an ka kan ka a dɔn an kana sigi ka ɲɔgɔn bisigi dɔrɔn bisigi ye sɛtana de ye i balima i ma fɛn o fɛn sɔrɔ i ma fɛn o fɛn ye n'i y'a ka kɛwale ye a ye nin kɛ a dalilu filɛ nin ye n bolo n'o tɛ kana maa minɛ ni bisigi ye min bɛ ka kɛ anw lamini na ça doit nous servir ça doit nous inspirer anw bɛ k'a ye an kɛrɛfɛ yɔrɔ dɔw la n tɛ tɔgɔ fɔ kɛ minnu ye ɲɔgɔn faa ka ko don ko bɛɛ da ɲɔgɔn kan u ka jamana ko sara yɔrɔ dɔw la u ye ɲɔgɔn wele ka sigi non u ye ɲɔgɔn wele ka sigi maa minnu kɔnɔna la k'a fɔ jamana y'i faa jamana sariya k'o kɛ ka k'a ni fagali ye jamana bɛ gɛlɛya la a sera yɔrɔ dɔ la u y'a tigi wele ka n'a sigi kɛnɛ kan i bɛ min dɔn a fɔ an ɲɛna pour que jamana in ka bɔ nin cogo la alors qu'est-ce qui nous empêche nous mun b'an bali ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka fɛɛrɛ ɲini ɲɔgɔn fɛ puisque il y a des petites considérations on ne peut jamais sortir de ça pourquoi an yɛrɛ dama tɛ ɲɔgɔn kɔrɔbɔ ten sa k'a lajɛ est-ce que nous sommes de bonne foi ou pas mais mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye fɛn o fɛn fɔ i ye fɛn o fɛn kɛ o bɛ interpréter n'i y'a ye a ye nin kɛ nin de b'a kɔnɔ nin de b'a kaman kɔrɔ nin de b'a
non an t'an kama kɔrɔta sa an y'a kɔrɔta min b'a kɔrɔ o tɛna dɔn wa fure ninnu ya rabbi ala ka yafa ma ɲininkali caman kɛra furew ka ko mun kɛra ala mun ma k'a la moi je pense réellement que min ka gɛlɛn pour moi min ka gɛlɛn ani furew cɛ o ye u sara kun min kama an kana ɲinɛ o kɔ maa b'i to lahara ka tigɛ maa la maa min bɛ ɲɛnamaya ala kana to su ka tigɛ an kana ɲinɛ o kɔ anw de ko ten ko dɔ de kɛra jamana kɔnɔ min ma bɛn an bɛɛ wulila k'o de ma bɛn wa jamanadenw dara anw na ka tugu an bɔ o de kama an ka bonya tɛ an cɛ ɲɛ tɛ ka fɛn fɔ maa ye a ka da i la o kuma in kosɔn a ka bɔ ka tugu i kɔ k'a niji ne min masa ala ma latigɛ de o tigilamɔgɔw bɔra kun min kama ni ɲinan kɛra o kɔ u nan'u sigi k'a fɔ ko hali an kun kana bɔ kunu yɛrɛ ka fisa bi ye o tɛ hɔrɔn la maloya wa ni tun bɛ tali kɛ Mamudu Digo la kɛrɛnkɛrɛnna semasi ɲɛmaa don a y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye ɲɔnɔnkaw fɛ yen nɔ maa dɔ kɔni ye baarakɛla maa 2 kɔni ta o baarakɛla ninnu talen kɔfɛ don n'a dugusajɛ baarakɛla ninnu kɔni bolila n'u ka wari dɔw ye fo ka taa se moto dɔ kɔni ma a yirala k'a fɔ ko maa min kɔni kɛla sababu ye ni ka na ni baarakɛla ninnu ye u y'o tigi fana wele nka o ma se ka kunnafoniya jɔnjɔn kɔni sɔrɔ o bolo maa min yɛrɛ ye baarakɛla ninnu ta o denkɛ b'an bolo nɛgɛ kan Bubu Jalo an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ Bubu Jalo mais mɔgɔ b'a fɔ ne ma ko Seli ka fa ne bɛ bɔ Ɲɔnɔ Lafiyabugu C3 la. A ye kunnafoni sɔrɔ ko dɔgɔfarancɛ in kɔnɔna na ko i ka cɛkɔrɔba ye baarakɛla dɔw ta ko nka ko kununko ko u bolila ni aw ka nafolo dɔ ye fo ka taa se moto ma a ko kɛra cogo di. A kɛra Sidiki b'a fɔ a yɛrɛ ka kunnafoni di la kosɛbɛ samedi don cɛ dɔ b'an ka quartier la a bɛ chauffeur de don a ye mɔgɔ 2 ta ka na di ne ka cɛkɔrɔba ma Lafiyabugu C3 la yan ko u bɛ don baara la ala y'a kɛ a ne ka cɛkɔrɔba bɛnna fɔ la a ko k'ale bɛ maa ninnu dɔn kelen ye bɔbɔ ye kelen ye bamanan ye donc kelen a ye wari dɔ fɔ ko 5,000 ni 200 ko fara k'o sara ko ka baarakɛla ninnu minɛ o kɛra samedi don an sera ɲɔgɔn kan ten an ye dumuni ni fɛnw bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka dugu jɛ dimanche k'o bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ dɛnɛ fajiri 5 heures waati ka don 6 heures kɔnɔ donc u ye sira minɛ ka na ne fa ka yɔrɔ la ka na bulonna Dakar ka don du kɔnɔ u bɛ don du kɔnɔ o y'a sɔrɔ ne tanti taara a ka jaba feere k'a bɛna angɛrɛ san ani siman ne ka cɛkɔrɔba fana wari b'o fana bolo o fana ko ye fara ne tanti ta kan walasa u tɛna ɲɔgɔn dɛmɛ angɛrɛ ko ani siman ko la donc u nana don ka taa fo sokɔnɔya la ka wari in ta wari in kɔni bɛɛ b'a 100 sanfɛ don dɔ kuma jɛ 1,000,000 kan ka wari bɛɛ ta ka tila ka laban ka telefɔni den 2 ta u bɔtɔla fana u ye fara moto fana ta tuguni Darta Kademi a taa ne tɛmɛ san 1 na fɔlɔ u taara n'o fana ye tuli yɔrɔ in kɔni na an b'a la k'u ɲini an ma se k'u ye. Maa min kɛra sababu ye ka se ni baarakɛla nin ye aw ma dɔnbaga bɛ aw n'u cɛ wa. An b'a dɔn a b'an ka quartier la yan chauffeur don Bakari ko kelen ne fa ye ne ci a ma ne taara ka taa nɔfɛ ka taa wele a nana a nalen kuma bɔra ka ɲɛ f'a ye yanni kuma yɛrɛ ka ban senna dɔrɔn a y'a ka moto ta ka tɛmɛ o kɔfɛ ne ka cɛkɔrɔba y'a wele a ko k'ale taara Segu k'ale bɛ taa o ɲini Segu ye ne ka cɛkɔrɔba ko yala e t'a dɔn k'u taara Segu cogo a ye telefɔni tigɛ fo nin yɔrɔ in ale yɛrɛ ma na baarakɛla ninnu ma ye fɔlɔ. Baarakɛla ninnu u si bɛ se san joli ma ani u bɛ cogo di. Sidiki n'a y'u si lajɛ u si bɛ sɔn ka se ne bɛ san 26 ani san 27 u b'a bɔ balimamusonin jamajɛnniw don u ma jate u ma suri cikɔlɔlamɔgɔw don mɔgɔ jɛmanw tɛ siman kolomanmisɛnninw don kelen ye bɔbɔ ye kelen ye bamanan ye Jakarta in yɛrɛ girin de ne ka nɛgɛjuru sira ye 78 ani 8 85 ani 5 97 ani 8 95 Sidiki an b'a fɔ a ka baara la kosɛbɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Bubu Jalo la ɲɔnɔnkaw fɛ yen nɔ an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka maa ninnu don a garisɛgɛ la n'an bɔra ye Mali furancɛla fanga ɲɛmaa o kɔni wulikɛjɔ kɔni ta ni ka se ka fɛɛrɛ kɔni kɛ terrain kɔni ale bɛ se ka wuli cogoya mun na a kɔni yirala k'a fɔ terrain baaraw kɔni kɛra u ye terrain kɔni bila ka taa Kayi ni ka taa terrain kɔni k'a senfilɛ a taalen kɔ Kayi alamisadon ko a segila ka na Bamakɔ terrain segilen ka na an ka terrain ɲɛmaa dɔ lamɛn. Nisɔndiya d'abord parce que an tɛmɛna yɔrɔ yɔrɔ la dugu o dugu la ka daminɛ Bamako la fo ka taa se Kayi an kunbɛra dugu bɛɛ lajɛlen na ni nisɔndiya ni dugudenw ka foliw n'u ka nisɔndiya u y'u yira na yɔrɔ bɛɛ la an tɛmɛna yɔrɔ minnu na nisɔndiya min filanan min fana b'an na o de ye an ye test in kɛ test nin an bɛ se k'a fɔ a ɲɛna parce que an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la an ye fɛn minnu yɛrɛ minnu man ɲi sira fɛ n'an seginna Bamakɔ ni ala sɔnna ma disposition minnu kan ka ta walasa ka o fɛn ninnu bɛɛ corriger yala an ka terrain yɛrɛ bila walasa ka mɔgɔw ta n'ala sɔnna ma an b'olu baara labanw kɛ walasa terrain ka se ka bila mɔgɔw ka se ka ta cogo min na population ye kuma minnu fɔ surtout population ye foli de kɛ kosɛbɛ u y'an ka président de la transition fo n'o ye colonel Assimi Goïta
a n'a ka premier ministre Choguel Kokala Maïga ani madame le ministre des transports et des infrastructures u ka foli ser'u ma kosɛbɛ u ka cɛsiriw la walasa nin premier testing ka se ka kɛ cogo min na u ka laɲini fana fanba kɛra min ye o de ye k'a fɔ ko nin test in kana dan test dɔrɔn ma a ka kɛ vraiment terrain wulili ye bada walasa olu ka se ka lafiya cogo min an y'a yir'u la k'a fɔ u ye fɛn o fɛn laɲini minnu kɛ u bɛ lase u lase yɔrɔ la n'Ala sɔnna ma disposition minnu fana kan ka ta walasa terrain ka wuli yɛrɛ bada n'Ala sɔnna ma o baaraw fana olu bɛ kɛ n'Ala ma basi kɛ. Ni tun bɛ tali kɛ terrain baarakɛla dɔ ka seereya la o bɔlen kɔ Kayikaw fɛ yen nɔ an bɛ dugawu de kɛ yarabi nin ka kɛ terrain kɔni wulilen n'an bɔra ye faranjala fanga ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ ko yɛlɛma kɔni bɛna don an ka jamana sariya sunba la ko sariya sunba kura kɔni bɛna sigi sen kan kulu min kɛrɛnkɛrɛnlen don ka o baaraw kɔni kɛ o ni faranjala fanga ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye o kɔfɛ min bɛ tali kɛ adama maaw olu ye fara ɲɔgɔn kɔni kɛ ni baara in kɔni a bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman na cogoya min na ni ka se k'u hakilinaw kɔni fɔ cadre d'échange tɔgɔ la Amadu Koyita ale b'a hakilina fɔ an ka lamɛn. Laɲini min bɛ yen bi n'o y'an ka sariya sunba ye n'a bɛ fɔ o ma constitution dɔw ko ko constitution kura sariya sunba kura ko de ka dilan dɔw ko fana ko révision constitutionnelle n'o ye ka falenni don a la o débat de tun bɛ yen nɔ bi donc nin ye fɛn ɲuman ye parce que i tɛ se ka politique kuma fɔ démocratie la ni parti politique tɛ bɛɛ b'a dɔn ADEMA ye parti ba de ye o ye jamana mara 100 ans kɔnɔ anw hakilina ye min ye nin ko na dɔrɔn an y'o de fɔ an bɛ démocratie de kɔnɔna na gɛlɛya nana gɛlɛya cayara an ka jamana kɔnɔ 100 ans laban nin na nin y'an coup d'état sabanan ye kolo kɛra 2012 dɔw kɛra 2020 dɔw kɛra 2021 an dun ka sariya sunba min bɛ yen bi o ko coup d'état ko n'i y'a kɛ ko yafa tɛ k'i ma ɲɛfɔ lahara n'a bɛ fɔ o ma ko crime imprescriptible mun de la ko sariya sunba to yen malgré tout coup d'état bɛ ka kɛ coup d'état kɔfɛ fana tigɛraw bɛ ka fɔ est-ce que quelque part majɛ dɔ tɛ yen est-ce que quelque part jamanaden b'u yɛrɛ ye o constitution na sisan nɔ donc o de la an ka bɛ laɲini min kɛ sisan komi jamana transition ɲɛmɔgɔ ye comité dɔ sigi a comité sigira a fɔra ko nouvelle constitution a ka kan fana adama ye hakilina min sɔrɔ nin ye tan an k'an b'a ɲini adama fɛ n'u bɛ se ka hakilina dɔ sɔrɔ parti politique fana bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ min na pour qu'on puisse réfléchir k'a lajɛ an bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ an bɛɛ kɔni jɛra n'a ye k'a fɔ loi fondamentale min bɛ yen constitution min bɛ yen k'a fɔ ko yɛlɛmani kan ka don a la yɛlɛmani ɲinina siɲɛ 3 ma se Alpha y'a ɲini a ma se ATT y'a ɲini Ala ka hinɛ a ma se IBK y'a ɲini Ala ka hinɛ a ma se siɲɛ 3 constitution fana bɛ yen coup d'état 3 kɛra a la an t'a yɛrɛ ɲininka sa an kan ka mun de kɛ sisan nɔ an y'o de fɔ an ko jamanaw bɛ yen nɔ constitution tɛ yen mais o ma bali démocratie bɛ yen n ye exemple ta Angleterre kan donc an ka bɛn dɔrɔn ne bɛnkanw kɛra n'an ye sariya minnu sigi sariya ninnu an k'u batu n'an ma sariya batu an bɛ to nin de la diɲɛ bɛ taa k'an to réforme politique fɔlɔ kɛra o kɛra loi électorale ye an t'a fɔ ko loi ka ɲi Ala ka fɛn bɛɛ de ka ɲi maja dɔw b'a la mais min b'a la an sɔnn'o ma constitution fana bɛna kɛ n'a yira na n'a ka ɲi an b'a fɔ oui n'a ma ɲi fana min ma ɲi a la an b'a fɔ o ma ɲi a la o ka bɔ a la a b'a kɛ ça soit soumis au référendum. Ni tun bɛ tali kɛ Amadu Koyita ale ka seereya la a y'a fɔ cogo min na fɛn bɛ daga da an ka jamana na Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye jamana 6 kɔni farala ɲɔgɔn kan min ka se ka kalan dɔ kɔni sigi sen kan kalan nin tɛna kɛ dɔwɛrɛ dɛ denmisɛnninlaka minnu bɛ yen n'olu ma se ka ɲɛtaa sɔrɔ kalan na jango hali minnu yɛrɛ ma se ka don kalan na fiyewu ka se k'u kɔni don o kalan in kɔnɔ na u bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ cogoya mun na min bɛ tali kɛ projet fawe ɲɛmaa nanparilakaw furumuso maɲi bɛ jara an k'ale lamɛn. An b'a fɛ k'a lajɛ jamana in ninnu kɔnɔna na fɛn jumɛn bɛ bɛn donc mun bɛ bɛn fɔlɔ o la an ye étude dɔ de kɛ jamana kelen-kelenna bɛɛ la étude kɛra donc o étude résultat olu de kɔnɔna na an b'olu de fara ɲɔgɔn kan projet in bɛ ɲɛsin denmisɛnnin minnu b'a ta san 9 ka taa san 15 n'an y'a jateminɛ an ka jamana ninnu kɔnɔna na olu denmisɛnninw bɔta ka ca école la donc pour que k'olu segin ka na école la an bɛ étude de kɛ fɔlɔ étude man na kɛ ni jamana kɔnɔna na nin cause de b'a kɛ denmisɛnninw bɛ bɔ école la ou bien nin cause de b'a kɛ denmisɛnninw tɛ taa école la kosɛbɛ n'olu farala ɲɔgɔn kan ka jama hakilina dɔn fo ka taa se communauté niveau ma k'a ta autorité sanfɛla la fo ka taa se communauté ka niveau ma ka mɔgɔw hakilina dɔn n'an y'o hakilinaw dɔn tuma min na an bɛ sɔrɔ ka baara k'o kan o la an kɔni ye modèle mun choisi o ye kɛ an b'a fɛ ka centre à passerelle généralement anw fɛ yan nɔ Mali la mɔgɔ caman b'a fɔ ko nimisa kalan parce que n'i ye siw jate minɛ k'a ta san 9 ka taa san 15 la normalement o b'a sɔrɔ denmisɛnnin donna école la kaban n'i y'a seginen ka na école la tuguni o ye nimisa kan de ani minnu ma se ka science sɔrɔ ka don école la ni olu nalen kalan na o ye nimisa kan de donc an b'a fɔ o de ma ko nimisa kalan donc an b'a fɛ k'o centre de choisir jamana ninnu kɔnɔ k'a lajɛ kalan ye u bɛ se ka segin ka na kalan na cogoya min na et puis fɛnɛ ka tila ka to a la. Ni tun bɛ tali kɛ projet fawe ɲɛmaaba la nanparilakaw furumuso maɲi bɛ jara a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka nin hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye
an ka kalanso minnu ɲɛsilen bɛ dɔgɔtɔrɔya kalan ma olu kɔni ye kalanso kura kɔni sɔrɔ a baara ninnu kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ minisiri min ka baara ɲɛsilen bɛ sanfɛ kalanso ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale taara dayɛlɛliw kɛnɛ kan n'o bɛ tali kɛ Amadu Keyita la a ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. Ni yɔrɔ kura minnu u dɛmɛ u ka baara kɔnɔna la sabula u bɛ se ka ɲɔgɔn ye u ka min tɛ furakɛli fɛn ye min tɛ kalanko fɛn ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn jagabɔ ka baaraw kɛ u ka kunbɛnnaw sira fɛ yaasa ka u ka baara la yiriwa o n'anw fɛnɛ ka hakili bɛ taa ɲɔgɔn fɛ sabula an fɛnɛ ka hami ye min ye bi Mali kalanso sanfɛ kalanso an y'a fɔ sen fila de b'a la sen kelen o ye jamana yɛrɛ ka lɔkɔlisow ye sen dɔ o ye kɛnyɛrɛ ye lɔkɔlisow ye nin bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn na sabula malidenw de bɛ kalan kɛ nin bɛɛ kɔnɔ o de kan ka hami ye nin bɛɛ de ka yiriwa nin bɛɛ ka baara kɛ ka ɲɛ dɛmɛ ka kan ka taa u ma an bɛ o kɛ nka kimɛli min fɛnɛ ka kan an b'o fɛnɛ kɛ yaasa baara ka kɛ ka ɲɛ sabula u bɛ dɔgɔtɔrɔw de lakalan an bɛɛ bɛ taa an furakɛ dɔgɔtɔrɔsow de la an sago ye dɔgɔtɔrɔ ɲumanw de ka sɔrɔ minnu bɛ se n'i taara dɔgɔtɔrɔso min na i ka bɛn ni dɔgɔtɔrɔ ɲuman ye min ye kalan kɛ ka ɲɛ min bɛ furakɛ o de b'i hakili sigi o fɛnɛ bɛ jamana la yiriwa de. Ni tun bɛ tali kɛ sanfɛ kalansow ka minisiri la n'o bɛ tali kɛ Amadu Keyita la ni kalanso kura min sɔrɔlen filɛ nin ye yarabiyala ka dɔgɔtɔrɔ jolenw bɔ a kalansow kɔnɔna na. N'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbele min bɛ bolo. Karamɔgɔ Sidiki an taga Lajinɛ jamana kan Lajinɛ jamana ɲɛmaaya yira a ka kiiri minisiri fɛ nin waati in na k'aw ɲani sɛgɛtanburu kalo tile 28 nata cɛ ko maa minnu bɔnɛna u ni na k'a ka fɛɛrɛ kɛ walasa ka se ka kiiriw labɛnw sigi sen kan. N'an bɔra an taga Burkina Faso jamana kan fɛn min jatigɛ walekɛlaw ye a jirala k'a fɔ k'u b'a fɛ ka doro ni jibo pɔn tigɛ ka bɔ u ka jamana fan tɔw la a jirala ko sanga ni waati k'u bɛ ka maaw bɔnɛ u ni na ko waleya in b'a yira k'a fɔ k'u b'a fɛ ka ni dugu in fila in tigɛ ka bɔ u ka jamana la. N'an bɔra fɛn min ye finteni ye k'ale bonyalen bɛ kosɛbɛ farajɛla jamana caman kɔnɔna la ni waati in na a jirala ko fɛn min fɛnɛ ye kungo jeni ye k'o fɛnɛ cɛyalen bɛ kosɛbɛ nka fɛn min tasuma fagalaw ye k'u ma se ka nin tasuma kofɔlen ninnu faga fɔlɔ. N'an bɔra an taga Kongo jamana kan ADF jatigɛ walekɛlaw sanga ni waati bɛ wuli ka jɔ la ka maaw bɔnɛ u ni na ni waati in na k'u ɲɛsinen bɛ dugu minnu ma kosɛbɛ k'o ye Kongo k'a ɲɛsi Itiri ale ni Beni ɲuman ni waati in na dɔgɔ furancɛ in yɛrɛ kɔnɔna la k'u ye maa 5 ɲɔgɔn bɔnɛ u ni na fɛn min ye Uganda jamana ka maa murutulen n'u bɛ wele ko ADF k'olu de ka wuli ka jɔ ye sanga ni waati ka ɲɛsin ni dugu kofɔlen 3 in ma. Karamɔgɔ Sidiki an tun ye min sɔrɔ ni kunyɔli dɛ. Umu Danbele y'a fɔ cogo mun na yarabiyala ka basigi nati Mali ni diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ.